Assalamu alaikum. Muslima jama. Me bela jelen fole to ni jamu. Eh ambe morike fo. Ambe sigi ñogon fo. Amba ndi khadi amba fana fo. Ta ñini mba ka fana fo. Foli du bela jelena. Ne mu be kuma la nyata ne a birinkere. Seban kulubale parcel. Furu ye fendo de. Abe banga ala bolo kasoro ka jigi buma. Antum ba na ala bolo furu ce ka bo an nofe ala ya ke ce bora nofe ce mun bora nofe fana ani morke kumana we ñogom me morke kontan na ala ko sobe parce que to folen ka jamu fo morke sewaro ro ko sobe ka doka fo mi man nofe mo ni sebe do mo nyana ma do silame do o kama sera ma ka fawnya amu ye berunya ka fo koroye ka fo dawye ambele jelen sigile be kana ka ni kala ambele jelen ka sewa ko de ambe dusu diara la fa morga dunya fo tugo fana tiere do silame nu be nyon tala yoro jenya tugo tugo anga hakil to nyona hakil to nyona ni ode nanani ko mo abe fe ka mo bla kana morga ko pa ma sia ama jarola ka tueno munu be ano ulumun ka kan ka di silame o do aw fana silame o do aw ni ba jeñi na kona majar déplacement wala ka kana ka kana ka frustré fon blakana anya nana marke frustré fon ayu bokku dina ku yirana andu sumara la ko sobe furu ni fana silame furu de ambe ala de ala ka ke furu ye ka ke sima fla ka furu ye ala ka no ku nyona ka ke furu dangae ka denche mani musuman baro ka fatogo baro ka batogo baro ka ke furu mi ka xamne ambena jelen ka kuna wolo bala ambena jelen ka kunko ta bala andu su sumara ko sobe yoro ka jan chogo me na tawota silame nubi nyon kanuna ka nyon nyini anga di sariya ya futugo na ala sira ya futugo na ay markana na ya ka keta ka ambe marko ko fo ka tanu ka wali nyamando anana na dew o bele jelen siglembe ana kana kayano ya morke déplacer la kana déplacer kun dawara adusu sumara bo ya do ba dendi la mina asirame nyondo a horo nyondo akanu nyondo wode ya kay denta ka di ambe den kar fala ma ka do suna goloche furudun sa ate mo bola be ala de mais comme ala e furute ani nyon cela la ka jija akado ka fo andende amba fe bide katame kunuka kon na di rawla akado ka fo adirawla horonya de kam ak fana ka do ka ho kam na yo horonya muso do seta e dabale ya tay fenta bolo ajige ya cede yo akoni ammi min kalifa ma wodi ni ka de maranya mara tugo nyumana an sago ende ambe de nyinina kama kuma nya di ma tugo na horonya la adira ila sutura de kono ala ka sutura me ala ka ruska ke furuye ka ke sima fula ka furuye ala ka ko ake sima fula ka furuye ka ko ke heray ka bele jilen kanyana ambe ala dilla ala ka ifra furke iki ala ki nyuman se amaya anga se ki ye anga se ka nyon do nyaka do ani nyonche anti mi se ka do nyona assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum. Beni seban. Komi on mo ke biano danaka ne ko man kanga chala. Ngon be dakul nyafla fo. Be dakul nyafla fo. O de fle ne de sidi jara ne de nde hari korofe. O kuma masaw sigilembia. Kuma chama tene fe ka fo. Ngon mo fo muso de do afanga bancha. Aka de muso jigi afruke de. Aka ji ke aka de ko sobe ya fami. Ala ka furu sabati ala ka sere bolo wala ala ka demba barakale ndo o malina senegal amen sura ka jan muso bora senegal ka taka malla nyoy ga nyon fe bade mu ye ya fa jigi de ato furu ni siri alhamdulillah furu ma siri kon be ko jiya ya jiya kon bu flabe de la ya ka jiya muso fara ka jiya ala ka furu sabati le ala barakala. Assalamu alaikum sama jama baw be fola anda morke fola sen bas kunta bo luge kan ko fo se ban kulbali ani berke de siri njay ambe kenem kan hera kene dodo silamiya kene dodo ne to ko mabu kulbali ne de se ban kulbali do ni mutu fola
voilà donc ndaxadi o ya am bir nga dendi donc mun kɛra tan wax dëgg yàlla bɛɛ bɛ ala di leen def ni denmuso sɔrɔ i kɛ cɛ mun bɛ ba nɔfɛ cɛ min bɛ ba nɔfɛ fana cɛ ka se min fɛ k'a yɔrɔ an kɔni jigi bɛ furu na parce que morikɛ mana a ye furu furu yan nɔ wax dëgg yàlla an bɛ retuya a kɔ de maanaam an bɛ nimisa a furu la furu bɛɛ taara ɲɛ nin fana bɛ ala de nin fana furu ala ka taa ɲɛ Sénégal ni Mali ka jan ɲɔgɔn na tiɲɛ de don wa téléphone y'a to f'i ka xam ne wax dëgg yàlla yɔrɔ min jantugu ɲɔgɔn na an bɛ se ka ɲɔgɔn mɛn WhatsApp la an bɛ se ka ɲɔgɔn mɛn appel téléphone la f'i ka xam ne ɲɛnafin tɛ mɔgɔ sɛgɛn vraiment kunpa tɛ mɔgɔ sɛgɛn donc an bɛ ala de la nin furu nin ala k'a kɛ furu barikalen ala k'u nɔgɔ ko ɲun na ala ka sɛnɛ bolo baara ala kana nimisa da furu la a yɛrɛ bi alhamdulillah tiɲɛ baraji Assalamu alaikum. Jabi alhamdulillah. Itmbe la nyini mun ala ya la nyini na sabati. Anye furu siri selfana temelen. Ala de ala ka furu barka mai. Ka ke sima ya furu university furu yi. Ire berinka ni koroka yula kuma kawme. Alhamdulillah. Be de siwara. Be sawara. Ambe ala deli ala akake ala fana siwana koy alhamdulillah kon dilima ko mi nyafi na ci ko na ndey khadi ko ni pour muso de atumbe dora aw yere fe ala le nana o da roro me nyafi na tun kunu ngone tagarab mako buranke o tando baye da kayno ni nyana alhamdulillah na bororo ala yake awe nyoy alhamdulillah o nyoye fana ala nana furu doro ankon nyata ka dima ka kalfa doro ya fe na chugo man ni ala ya ke silite men abe ibarobe absigeta ni ala ya ka atara ino ni ay wakati ke ni fana sira ko bara ye ison yake se ke wakati ni fenge abe na nyogon fe ambe nyogon fa mo ko ni kon alhamdulillah ala ke furu barka ala ka ke furu talen ala kira barkaro sallallahu alaihi wasallam ya fe na jamun do be na fora dron ibe jigi asro ina jamu jabi jamu yo dole ana Senegal ya jabi jamu mana fe na dron ibado ko islami suru ya fo Guinée Mali Yoruba ala ka barka do furu Allahumma salli ala